أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. توبا مissiribah jama bɛɛ lajɛlen an bɛ aw fo, lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ani karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ aw ye, an bɛ dugawu ɲini aw fɛ. An b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ Ala k'an bɛ sababa ma, ya rabbi Ala k'an bɛ sababa ma, ya rabbi Ala k'an bɛ sababa ma. Si ani kɛnɛya a bɛ Ala de bolo, Ala k'a di ne ni aw ma. Labanko ɲuman Ala k'a di ne ni aw ma, ya rabbi. An ye ɲɔgɔn kafu nin siti na Ala jati kɔsɔn cogo min na Ala k'an kafu tɛ arjana la bi jahi sayyidil awwalina wal akhirin. An bɛ tawhidu walhandala bi insha Allah. An bɛ ka kuma as-sifatul wajiba fi haqqillahi ta'ala, ma'ankutu minnu ye wajibi ye Ala ka hakɛ la, i n'a fɔ diina dankele, tawhidu dankele, Ala kelebantiya dɔɔni dankele. Ni o ye al-Imam al-Ash'ari. Al-Imam al-Ash'ari o ye tawhidu faamu ka taa taasira min fɛ, ni dɔnnibaaw bɛɛ lajɛlen tugura nɔfɛ min ulama ahli sunna wal jamaa. Ale ye tawhidu faamu cogo min na an bɛ ka kuma o de kan. Ale nana waati la tawhidu ɲagamina waati min na kosɛbɛ kosɛbɛ. Aywa, nin dongo dona tawhidu la, ni o ye Ala dɔɔni, Ala kelebantiya dɔɔni, nin dongo dona Ala, galon caman dona Ala. Ale de y'i cɛsiri ka tawhidu n'o ye Ala kelebantiya ye k'a lasegi a minan siriman kɔnɔ. Dɔɔninba bɛɛ lajɛlen tugura nɔfɛ o don na. Kuma ale de ka tawhidu silamɛya tilebiyanfan, dugukolo tilebiyanfan ani dugukolo aywa kɔrɔnyanfan ani kɛɲɛka ani baɲanfan, dankele o dankele kun bɛ diina la, o bɛɛ lajɛlen tugura a ka taasira in nɔfɛ. U y'a faamu k'a fɔ taasira jelen don. Mais an bɛ bi min na al-aqida al-ash'ariya, aywa dansagokɛlaw u bɛ fɛ ka kɛ bolokɔfɛ fɛn ye. U b'a yira k'a fɔ ko al-imam al-ash'ari ka taasira in u b'a laɲini ka a kɛ ngalon ye ko taasira jugu don. Kuma an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli Ala k'an bɛ sababa ma. Kuma ni mɔgɔ min bɛ fɛ tawhidu jɛlen, tawhidu min ni siga foyi t'a la, al-imam al-ash'ari a ye tawhidu faamu ka taa taasira min fɛ, i fana ka o taasira ta. Y'a faamu. Ahlu sunna wal jamaa ka aqida u ye o de ye. Ni sisan taasira kura ninnu tɛ. Ni sisan taasira kura ninnu tɛ, parce que fɛn bɛɛ yɛlɛmara. Fɛn bɛɛ yɛlɛmara. Diɲɛ ɲini ni tɔgɔ ɲini kɔsɔn ani ɲɛmaya ɲini kɔsɔn fɛn bɛɛ lajɛlen yɛlɛmara. Tiɲɛni donna fɛn bɛɛ lajɛlen na, janko diina ni ɲɛmɔgɔya ɲini ani ni tɔgɔ ɲini ye ani diɲɛ ɲini, yɛlɛma donna fɛn bɛɛ lajɛlen na, janko diina. Kuma an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli diina in taa cogo ɲuman Ala k'an to a kan, Ala k'an to a kan. O kuma al-imam al-ash'ari sifatullah subhanahu wa ta'ala Ala ma'ankutu 20 n'i ye kuranɛ tɛntɛn k'a lajɛ, n'i ye hadisa tɛntɛn k'a lajɛ, i b'a sɔrɔ k'a fɔ ma'ankutu 20 bɛ o ye wajibi Ala ka hakɛ la, siga tɛ o la. Kuma imam ash'ari a ye o ma'ankutu 20 min fɔ an bɛ ka kuma o de kan. Wala hana tɛmɛnen na an ye ma'ankutu 6 ɲɔgɔnna fɔ. O ma'ankutu 6 in kelen b'a la, u b'a fɔ ma ko as-sifatu nafsiya, ni o ye al-wujudu, o ye ka da la yɛrɛ fɔlɔ k'a fɔ Ala bɛ yen. Parce que fɛn fɛn bɛ fɔ Ala ko la, n ko bɛɛ lajɛlen b'a yɛrɛ k'a fɔ i ka da la yɛrɛ fɔlɔ k'a fɔ ko Ala bɛ yen. N'i ma da la k'a fɔ ko Ala aywa bɛ yen, o kɔni foyi tɛ se ka fɔ o la bilen. Kuma min b'a dalu minnu b'a yɛrɛ k'a fɔ ko Ala bɛ yen nɔ, siga tɛ a la. Bon an ye dɔ fɔ o la sigi tɛmɛnen dara min kan. Kuma an ye ma'ankutu 5 bɛ fara o kan, u b'a fɔ o ma ko aywa as-sifatu salbiya,
kuma mangutu durube fara'o ka ba fo mako as-sifatu salbiyya anda dono fanlango oye al-qidam no ye kaira ka fo ala galeganke wal baqa'u ani barabara toli galeganke do koro ala ka ala ya daminati ala barabara toli kaira ka fo ala ka ala te ba kudeido wa mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis ani ala ni danfin foi teklenyi ani nani na oye ka fo ala jole mbene ayre ala jole mena yere walere jole mene danfin belajile ala ti la fi fena fende bella fi ala la ango duruna oye ala kelebanti ay kaira ka fo ala kelenye ajatila kelendo aka maankutula kelendo aka barawla ma wal hanate mene anyini maankutu woro defo aywa folon uba fo mako as-sifatu nafsiyya paso be ala ire jatirira awa duru min be dawo ka uba fo mako as-sifatu salbiyya maankutu minu ye geni ganke oye parce que lube nakasili de gen ka bo ala la fen nakasili ko ye ubo de gen ka bo ala la o kama ko as-sifatu salbiyya na'am okma hali be ambe temeni maankutu no ye al-qudratu se be alay Allah subhanahu wa ta'ala na ko abe fen feke ni ala ko abe fen feke o keli se be ay foite ala kenya fen fe nay ala ja ala bake ya fam ni fen fe make o maja alay no ta korota ka fuko asite alay a korota ka fuko asite alay bon dalu jume bayra ka fuko fem bela jilen sebe alay parce que ni ala no make dro koro de ye ko ala be dese kodola ni sema sabati alay okmo koro de ye ka fuko kodo be ala kenye na ya soro ko kobe no mimbe ala kenye okuma danfe nunu gote na dare nasoro ko se kunde wajibi ala hakela ka fo kodo be no ko be ala kenye ma fen chama kumbe nyarame ko nala o shikunde ke ya famu okuma Allah subhanahu wa ta'ala qadirun ala kulli shay qadirun wa huwa ala kulli shay'in qadirun ne qur'ana laje annana yoro chamana sura chaman kono ala ba fo qur'ana la inna allaha ala kulli shay'in qadirun inna allaha ko ala qadirun se masadu ala kulli shay'in fembe la jelenka aku shay fembe ala mana fon fe kelil la nyini asebe ala ko ke ya famu fembe la jelembe ken ala ka sebe yadi ni femfe make o korodi o maja ala ide ala ire di ma la nyini ko ke note ka fo asete ala ayi amake kada ka asete ala ayi bo anga kuma senfe ambe toka kuma do fo mo kanka i kolosi ala ina fo saka fo ni ala sira kan gene afum ni ala sira kan gene za bo normalement amanka fote har na ya suro itika dabu juman kama an tsika fo ibe ke kafiri ni asabu yi ayi ate so awa o degrema madama parce que ere be ka mi re fo itari be ka mi fo donc min kay ni ala sona kan gene walma ni ala ya Allah tige kan gene do ore kay kana fo ni ala sera kan gene parce que ko kuma bayra ka fo o kuma fendo be no ala tesi ola wala o kuma ni kuma fasu no islame do ba fo kasro haklite abe kormin di tasro haklite a korfe bo anta fa bi bo dina la parce que ikal la nyinite ka dabo jukman kama me ki haklito wala ya fam do ibayi modo ba fo ni ala sira kan keneza okuma walma ni ala sira ka ki anga ninke ay kana fo ni ala sira ala bi se fem belajilana na ma kedoro amaja ala ide mai ba fo ni ala sona wala ni ala sona kan kene walma ni ala latike kan kene iba fo futukula na'am mamba ni Allah subhanahu wa ta'ala fi ala kambe sabama kuma fem belajilin sebe alai fembe na ma kedoro ala di maja ama ala jari wato inna ma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun
ala mana fɛn fɛn kɛlen laɲini kun fɛn kun de ko ɲɛtugu na yɛlɛ donc o bɛ kɛ n'a ma kɛ dɔrɔn ayiwa ala ma laɲini de ala kan bɛ sababa ma o kuma o mankutu an filɛ ka don mankutu min na sisan olu ye o ye 7 de o b'a fɔ ma ko sifatul maani i y'a faamu u b'a fɔ ma ko sifatul maani i y'a faamu an ko a bɛ tila 4 sigiyɔrɔma 4 ma mankutu 20 a bɛɛ lajɛlen bɛ tila 4 fɔlɔ o ye sifatu nafsiya ye 5 bɛ da o kan u b'a fɔ olu ma ko a sifatu salbiya bon o tɛ 6 ye a tɔ ye joli a tɔ ye 14 bon 14 7 fɔlɔ u b'a fɔ o ma ko sifatul maani i y'a faamu bon 7 tɔ u b'a fɔ o ma ko a sifatul maanawiya o kuma an bɛ ka kuma 7 fɔlɔ de kan o fɔlɔ ye al-qudratu sebaya se bɛ ala ye naam sebaya ko sabati ala ka hakɛ la o ye wajibi filana o ye 7 o ye al-iradatu laɲini laɲini a ko hiya sifatun qadimatun sabitatun bi dhatihi ta'ala o kuma laɲini ye mankutu ye min ye galegankɛ a sabatilen don Allah subhanahu wa ta'ala ka hakɛ la ala yɛrɛ galegankɛ ye cogo min na o kuma laɲini fana ye galegankɛ ye ala ka hakɛ la o cogo kelen na laɲini ye jumɛn ye ni fɛn o fɛn kɛra a kɛra ni ala ka laɲini de ni fɛn fɛn ma kɛ fana a ma kɛ ni ala ka laɲini de y'a faamu komi i n'a fɔ an ka todunkan na pour que an k'a faamu kosɛbɛ ni fɛn o fɛn kɛra a diyara ala ye de n'a kɛra ni fɛn fɛn ma kɛ a kɛbala de diyara ala ye n'a ma kɛ awa pour que an k'a faamu donc an bɛ se ka laɲini awa n kɔrɔ kɛ o ye pour que an k'a faamu diɲɛ dara a diyara ala ye de n'a y'a ja a da e nana diɲɛ la a diyara ala ye de n'i nana n'a sɔrɔ a ma diya ala ye i tɛ na i y'a faamu a ka di e ye ka fɛn dɔ sɔrɔ i m'a sɔrɔ ala m'a sɔrɔ ni laɲini de kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ala dɛsɛra ala m'a laɲini a ma diya ala ye de k'a kɛ voilà donc o ye wajibi ye Allah subhanahu wa ta'ala ka hakɛ la parce que o dalilu ye jumɛn ye n'an y'a lajɛ hakili la n'a y'a sɔrɔ ko irada n'o ma kɛ wajibi ye ala ka hakɛ la o kuma o b'a yira k'a fɔ fɛn dɔw bɛ kɛ ɲɛnama in kɔnɔ ja o bɛ kɛ c'est-à-dire ala se tɛ o kɛli la quoi fɛn dɔw bɛ yen nɔ a man di ala ye k'a kɛ mais a bɛ kɛ o kuma o b'a yira k'a fɔ ala ka se tɛ ani kudratu bɛ ɲɔgɔn ta dɔɔni o b'a yira k'a fɔ ala ka commandement tɛ diɲɛ kan diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan wala y'a ye donc n'a sɔrɔ irada laɲini n'o ma sabati ala ye dɔrɔn o kɔrɔ ye o kuma fɛn dɔw bɛ yen nɔ ala ka commandement t'o kan parce que fɛn dɔw bɛ k'a yɛrɛ ma hari n'a ma diya ala ye i y'a faamu walima fɛn dɔ ka di ala ye k'a kɛ mais a tɛ kɛ parce que a tɛ ala sago la ya donc a bɛ ala ka dɛsɛ de jira k'a yira k'a fɔ danfɛn bɛɛ lajɛlen tɛ ala ka commandement la i n'a fɔ misaliya la e b'i ka du kɔnɔ pour que an k'a faamu walillahi al-masalu ala n'a fɔra e ka du kɔnɔ fɛn dɔ bɛ kɛ ka du kɔnɔ hari n'a ma diya i ye fɛn dɔ c'est-à-dire fɛn dɔ bɛ kɛ e ka du kɔnɔ baara dɔw bɛ kɛ e ka du kɔnɔ k'a sɔrɔ a man di ye a bɛ kɛ fana est-ce que e ka dutigiya dafalen don fɛn ɲuman dɔw bɛ yen nɔ a ka di ye k'a kɛ ka du kɔnɔ mais dɛsɛ awa i ma se k'a kɛ donc a bɛ dɛsɛ de yira a bɛ fɛn fila de yira a b'a yira k'a fɔ i dɛsɛlen don walima i ka commandement t'i ka du kan i ka sayitara complet t'i ka du kan donc o ye anw adamadenw yɛrɛ ka hakɛla nagasi jango a la i y'a ye kuma irada jɔyɔrɔ ye o de laɲini ani ka diya ala ye fɛn o fɛn n'a kɛra kawni in kɔnɔ ɲɛnama in kɔnɔ a diyara ala ye de k'a kɛ ala y'a laɲini ye k'a kɛ
ya famu na make fana ala ma nyini ala ma lanyini amma ja ala ide kake bon okuma dob se kafo okuma dob se kafo sisa na kerate esgo ba yira kafo ni ala ye kafiriya da ala ye kafiriya lanyini pasango ala mana fenfe mana ke a kera ni ala ka lanyini de mais ala be fendo lanyini ani akadi ala ye o tikilini ala be fendo lanyini mais ala ta fe ina fo misale kafiriya ala yere de kafiriya da mais kafiriya mandi ala ye la yuhibbul kufra ala ko wala yarda li ibadihi al-kufra ko ala te son aka jon nye ala te son kafriya ma aka jon ye o koro jon ka fisrin wala ka ke kafriye ala te ofe meni jon gara kafri ala ire de kal la nyini ya ke kafriye ya famu okuma ala be fen do la nyini me akorota ka fo ko ala be ofe parce que angol la nyini ire miye ni la nyini masabati ala ka hakela doro o koro de ko kodo be ke ala sete ala misali ala Abu Jahali ani Abu Lahabin no o kira kafiri esi go kira kafiri ko ala sete alawa ai ala yere de ko kafiri ala nyini me ko kafiri e mandi alai parce que ni la nyini masabati ala doro o koro de o kuma nunun kira kafiri ala sema ko mai ala o ka kafiya ala se kunta kella no kera do ya donc deseben Allah subhanahu wa ta'ala ka hakela ma ala yere de ka kafira layi a jara ala ko ke kafiri de me akorda ka ko ala be kafiri afe ya famu parce que no ma kedoro o koro de ko mo ka kafiri ala kun sete ala mubayara ka fo be dese sabati Allah subhanahu wa ta'ala ka hakela ma iradan mbe ore no fe quoi naam okuma ni okunye mangutu sifatul maani mangutu flane o sabana al-ilmu la nyini dalu do korona kono ala ko inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ko ala ka ko ni ala fendo keli la nyini aka fodro kun do fayakun ala ba fodro kun fayakun abeke ala ko na mana la nyini ka be femmike o ko ni o nyetu na yele nama kedron ama keli la nyini de na'am nambura mena sabana na oye al ilmu doni ne wajibi Allah subhanahu wa ta'ala ka hakela doni sifatun qadimatun qa'imatun bi dhatihi doni yamma kutu korokoro di Allah subhanahu wa ta'ala ka hakela ina fo ala yere galeganke cugo mina doni fana ye galeganke o cugo kelela ala be fem bela jilendo min kera ka temeo min mena keo abeke yoro minao abeke wati minao abeke cugoyani minao ala ba bela jilen kalama fem bela jilen be ala ka donna hari min bi kono Allah subhanahu wa ta'ala ba do alako walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu kwande adama denda hari ko an ningumbe waswasu minke ko ali Allah subhanahu wa ta'ala ba kalama ye fenyuma mbiri kono ala ba do ye fenjugu mbiri kono ala ba do har ni nema lamani ay ala be fembela jilendo ala ka donin glono do fembela jilena kena kanta ani awa mimbe dogola Allah subhanahu wa ta'ala ko Qur'ana kono ko wa anna Allah ikadala ka fu ala qadi ahata ko ala illa milikilike bi kulli shay'in ni fem belajile ilman donna ala ka doni keleno ka fem belajile la milike fembe
misqala zarrati bo akono fembe kuma ni pasige ni doni make alaga hakela wajibiye ma filibante yabe ke alaga hakela mo bayra ka fo fendo be no ala to do ma fendo be no ala to do we mo halide ala be fem bela jelendo ma umma kutu nanina inshallah ambo ke bitallabanye oye al hayatu nyanamaya sifatul maani nanina oye nyanamaya faye ma kutu galeganke Allah subhanahu wa ta'ala fo ala reka ala galeganke cugumina ala kan nyanamaya daminete ala wa ala kan nyanamaya labante ala wa ala kan nyanamaya ninte kafo ina fo nindi be ila ina fo nimbe fanyana ma tola cugumna la alaka nyana maya ninte daminete ala wa tibban fana wa tibba kudeyido ala reka ala ya dante ala cugumna alaka nyana maya fana dante o fana lati kuma amda Allah subhanahu wa ta'ala deli ala kambe sabama wa kuma ninyem mankutu naniye min sifatil maani wolofla danko o fulay al irada al qudratu sebaya flananye al iradatu lanyini sabana oye al ilmu doni nanina oye aywa al hayatu nyanamaya donc awa nyanamaya ma nani ninin farala woro folo ka be ke tan ma tobeto aywa tangore ala kambe sabama ya rabbi ala kangal limanaw jidi ya rabbi ala kan duskun sabati limanayaka ala kan faqaka ala kan kun aka ya rabbi ala kan nen kun sabati kan duskun sabati tawhiduka ya rabbi ambi duwo ke bela jilenye anga karamo ambi duwo ke uye ala ka shini kenadi uma minum fana ya ko anga bambato ambi duwo ke uyanko kiti mina ala kan wa mita je mina ala kan goya ala kan yirenya ala kan musounya ala kan diunya ala kan ga kole belajilenya ala ga herake anye ya rabbi ala kan kisikantanga bi jahi sigidil awwalina wal akhirin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad wa sallim